aw bisimila bi kunnafoni gafew lakali kɛnɛ ka bi tarata ye juillet kalo tile 27 san 2021 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ aw minnu bɛ k'an filɛ Joliba TV News ale jabarani ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na ani anw fana minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba fiɲɛ siraw kan an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila laadala ko la kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ bɔ don o don an bɛ kɛnɛ in kan k'u lakale aw ye o la laada an t'a wuli fiyewu an sigira kɛnɛ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na gafew bɔra gafew kumana bi gafew sɛbɛnniw kɛ limanaw gafew la an bɛ se ka hakili to kunnafoni bakurunba damadɔ minnu na a jirala k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan kuma caman bɛ kosɛbɛ maa min bɛ yen n'ale de tun bɛ fɛ ka Colonel Asimi Goita ni o ye jamanakuntigi min bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi maa in ko a fatura kuma cayalen don kosɛbɛ a ka fatuli ko la kunnafoni sɛbɛnw caman kelen don k'u da don a la bi min ye diɲɛ kilatɔnba fana ye ale y'a jira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ dɛsɛn bɛ fɛɛrɛ de la k'a ka lakanako sabati o kɛmɛ sababu ye diɲɛ kilatɔnba diminen don kosɛbɛ an ka jamana faamaw kɔrɔ kunnafoni sɛbɛnw kumanen don fana kan a jarala k'a fɔ jamana kulatigɛ cakɛda min bɛ yen n'o ye conseil économique social et culturel ye o ɲɛma kura o sigira Yakuba Katile ale de kɛra o ɲɛma ye kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la fana fo ka taa se fana banbancijɛkulu gɛlɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni o ye GESIM Yad Agale ni Amadu Kufaw ka jɛkulu ye olu fana ye jaabili kɛ ka ɲɛsin Faransi ka communiqué dɔ ma waati laban in na n'u yɛrɛ hakilila k'o ye jadisi maa kolo gɛlɛn maa fila fa ko ni jaabili kɛ ka ɲɛsin o ma fo ka taa se nin waati in na min ye Muktar Wan ani Bandaw olu bɛ minɛni min na sisan n'u bɛ lasagoli la limanaw u t'u yɛrɛ sagoya la limanaw kumaw caman bɛ o fana na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la fo ka taa se san laban ɲɔgɔndanw kalanko siratigɛ la limanaw o fana daminɛna nka min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasalikulubaw ye olu y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ a ko foyi la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don nin kunnafoniw na kunnafoni di sɛbɛnw u kumana kunnafoni wɛrɛw kan limanaw an bɛna an da don minnu na ni Ala sɔnna ni jamukan in kɔnɔna la o la fasiridilaw n b'a fɔ fasiridi sɛbɛn fɔlɔ o ye les échos welewele ye limanaw ale kumana Echo y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an bɔra ka kuma min fɔ sisan n'o de ye ko limanaw bamancawale min na limanaw dɔ de bɛ fara ka don o don Mali kɔnɔna la yan nɔ o kɛn bɛ dabaliban kosɛbɛ diɲɛ kilatɔnba n'o ye ONU ye a ye laseli yɛrɛ kɛ kɔsa in na ka sɛbɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ci u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma n'o ye conseil de sécurité ye min ɲɛsinnen don lakanako bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kilatɔnba tɔgɔ la limanaw yɔrɔ diɲɛ kilatɔnba ka ɲɛmaaba n'o ye Antonio Guterres ale yɛrɛ de ye nin kuma fɔ a sɛbɛkɔrɔ diminen sabu a y'a jira k'a fɔ Mali limanaw kabi Mali binna gɛlɛya kɔnɔna la san 2012 fo kana se an filɛ nin san 2021 mun na bi limanaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ kana se fo bi ma i hakili tɛ to fɛɛrɛ foyi la i hakili tɛ to baara gɛlɛn foyi la i hakili tɛ to baara la bi ma hakili bɛ se ka to min na ko jamana faamaw ye o bila sen kan walasa ka se ka lakanabaliya kɛlɛ o de la kɔsa in na juillet kalo tile 15 tɛmɛnen san 2021 gafe min ni o ye rapport ye diɲɛ kilatɔnba ɲɛmaaba Antonio Guterres a bɛ to k'o gafe in sɛbɛ limanaw min ye Mali yɛrɛ lakanako kan min ɲɛna min ma ɲɛ ka se ka o ɲɛfɔ o de senfɛ limanaw a ye welewele dakan bila jamana faamaw yɔrɔ ka jira k'a fɔ Mali lakanako kɛrɛnkɛrɛnnen la a camancɛ bolo ko jamana faamaw kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ fɛɛrɛ min ni o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ jɛlen ye fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka kɛ limanaw misali yɛrɛ ye ani sababu ye walasa binkani wale minnu bɛ sen na sigida yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana basigi ko la ko o bɛ se ka ban cogo min na ko nka limanaw ko na taa o taa jamana faamaw sen tɛ ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ hali jamana yɛrɛ kolatigɛ cakɛdaw ani foroba cakɛyɔrɔw bɛ se ka segin ka taa jamana camancɛ ni kɔrɔnfɛlaw la ko fo ka se sisan ma o fɛɛrɛw sen tɛ ka tigɛ o de la Antonio Guterres ko n'i ye Mali dɛmɛtɔ ye fo an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaw olu de ka fɛɛrɛ jɔnjɔn bila sen kan olu yɛrɛ na tugu u nɔfɛ limanaw ka sɔrɔ ka o baara in kɛ kuma in fɔlen jateminɛnikɛla minnu bɛ yen ni olu sigin bɛ ka ko in lajɛ olu caman y'a jira k'a fɔ limanaw ko Mali yɛrɛ de bi
limanaw fɛrɛ minnu b'an bolo an ye fɛrɛ o fɛrɛ bila sen kan limanaw fɛrɛ ninnu tɛ se ka kɛ fɛrɛw ye minnu bɛ se ka lakanabaliya in ka se ka dɔ bɔ a la ka se ka ta ka bɔ an kan o de kɛmɛ sababu ye bi jamana basigibaliya dɔ de bɛ fara kan don o don o de la diɲɛ kelatɔnba ye diminɛba ye nin kuma fɔ ko n'a ma ɲɛ ko jamana fɛrɛ bɛ se ka tigɛ a la walasa lakanabaliya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fo jamana faamaw yɛrɛ de ka u jɔyɔrɔ la. Adama Jongo ale de ye nin fasiri kɛ les Échos welewele kɔnɔ bi limanaw ale Écho kelen na a jiralen bɛ k'a fɔ cɛ min bɛ yen n'ale siganama ye bi n'ale de ka kuma bi bɛɛ nɛ ka Mali kɔnɔna la yan maliden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la cɛ min na ale de wulila limanaw seliba don yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ dankari kɛ jamanakuntigi la misiri kɔnɔna la Bamako misiriba kɔnɔna la limanaw a kuma cayara kosɛbɛ cɛ in kunnafoniw dira kari tɛmɛnen juillet kalo tile 25 an ka jabaranisoba yɛrɛ sanfɛ waati min na kunnafoni bɛ di journal télévisé nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la communiqué min ni gouvernement y'o fɔ limanaw ko cɛ in ko a fatura fatuli in kɔni kɛra limanaw waati min na u b'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyasoba hôpital Gabriel Touré la o kɔ k'a ta ka taa n'a ye hôpital du Pont-G cɛ in ala y'a ka kalifa minɛ a la limanaw ni jateminɛ kɛ ka se fo bi ma a jala k'a fɔ ma kofɔlen waati min na ala b'a ka kalifa bila na o y'a sɔrɔ a bɛ an ka lakana tigilamaw bolo dɔw yɛrɛ ko sécurité d'état mɔgɔw k'a b'olu bolo nka a mana kɛ cogo o cogo limanaw sɛgɛsɛgɛli min bolodalen don ni o ma se ka laban halisa ni o de bɛ se ka taa wolo limanaw jɔn ni jɔn de bɛ nin cɛ in ale kɔfɛ jɔn de bɛ k'a dɛmɛ a ma se ka kuma a ma se ka maa si de tɔgɔ fɔ nin ko la walima a ma se ka sira si di maa bɛ se ka i sɔnni sigi min ka bi limanaw communiqué min ni gouvernement y'o kɛ communiqué in fɔlɔ bɛ tali kɛ ko ni jateminɛ kɛ cɛ in a kɔni fatura ko nka a bɛ fɔ min ma ko autopsie n'o de ye ka fure yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ kun jumɛn de kɛra fatu sababu ye gouvernement ka communiqué sinsinna o ka siɲɛ fɔlɔ la filanan ko gouvernement bɛ hakililajigin kɛ k'a jira k'a fɔ maa kofɔlen hali n'a sɔrɔla ko a fatura nin cogoya la limanaw sɛgɛsɛgɛliw tɛna jɔ fiyewu sɛgɛsɛgɛliw na to sen na sabu siga kɛra sira minnu na k'a fɔ ko maa kofɔlen munna a ye nin baara in kɛ limanaw o sigasigana siraw ko tɛmɛna kɛ ni o sɛgɛsɛgɛliw ye walasa fɛn fɛn mana kɛ nin ko la o ka se ka dɔn limanaw nka maliden bɛɛ bɛ k'i ta fɔ n'i ye Bamako sigida fɔlɔ lajɛ commune 1 fo ka taa se commune 6 ma ka taa se an ka marabolo kɔnɔna la Sikaso ni Segu n'a ɲɔgɔnnaw limanaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ dɔw yɛrɛ ko nin ye ko labɛnnen de ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ka a manja maaw ye walima dɔw yɛrɛ ye a jira k'a fɔ maa kofɔlen min ye nin ye n'a sara nin cogoya la limanaw ko sɛgɛsɛgɛli min n'o bolodalen don ko sɛgɛsɛgɛli in tɛna se ka sama ka se a dan na bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ limanaw dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a ma dɔn a tɔgɔ ma dɔn a siya ma dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min na o ma fɔ o dun jamana faamaw kun kan ka o de ɲɛfɔ kabi waati min na a fɔra ko maa yera maa min n'a tun bɛ fɛ ka dankari kɛ jamanakuntigi ka ɲɛnamaya la seliba don sɔgɔmada fɛ limanaw kaba tɛgɛ tara a kun kan ka dɔn jɔnni de ye karisa ye a bɔra yɔrɔ jumɛn a bɛ baara jumɛn kɛ a bɛ bɔ dugu jumɛn na o kunnafoni kun kan ka di nka jamana faamaw y'u daden o ko ka limanaw sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma jamanadenw ma bɔn foyi kalama fo ka se a yɛrɛ ka fatuli ma o la sa limanaw cɛ min ye nin na juillet kalo tile 20 tɛmɛnen n'a tun bɛ fɛ ka nin baara jugu in kɛ an ka jamana kɔnɔ limanaw a tɛna dan jamanakuntigi ma a na jamana bɛɛ lajɛlen a kunna jamana bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la o de la limanaw ni o kun bɛ kɛ tiɲɛ kan ka da nin ko in kan les Échos maaw ka fɔ la ni kuma ma se ka fɔ maaw ye maa bɛ se ka kala turu min na limanaw ko nin b'a min jira o ye k'a fɔ jamanakuntigi Asimi Goïta Choguel Kokala Maïga olu minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la bi limanaw kana ji kɛ u yɛrɛ ka ɲɔsusukolo kɔnɔna la wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko aya nin ye ko ye ko labɛnnen ko min n'o bɛ se ka kɛ colonel Asimi Goïta k'a maja maaw ye k'a sɔrɔ dun limanaw nin ye ko de ye min bɛ se ka jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila dabaliban kɔnɔna la a dabaliban don limanaw a ka kan ni tiɲɛ bɛ fɔ o ka fɔ
foyi kana bila nin ko la munda foyi kana da nin ko ka limanaw jamanadenw tɛ se ka bɔ min kalama ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ les échos wele kɔnɔ ka se ka kuma in dafa limanaw a jala k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la commission nationale des droits de l'homme n'o ye CNDH maaw ye olu ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye fereke foyi tɛ don sɛgɛsɛgɛli min sen na limanaw walasa maa kofɔlen min ne fɔra ko a tun bɛ fɛ ka colonel Asimi Goita limanaw ka muru turu a la walima ka muru kɛ ka dangari k'a la limanaw maa kofɔlen ka b'a fɔra a fatura kari tɛmɛnen juillet kalo tile 24 tɛmɛnen mayi yɔrɔ CNDH maaw olu ka wulikajɔ bɛnbɛn min ma o ye bunadamadenw ka hakɛ bɛ se ka lafasa cogo min na commission nationale des droits de l'homme ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ limanaw gouvernement kɔni y'a ka communiqué kɛ gouvernement y'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen ka fatuli maaw sɛgɛsɛgɛli tɛna jɔ nka limanaw o tɛna commission nationale des droits de l'homme a fana a ka welewele dakan bali ka ɲɛsin gouvernement ma ko fɛn fɛn bɛ nin ko la ka Akibu Buware ale min ye CNDH ɲɛmaa ye ko ka a ma kofɔlen limanaw ka a sara cogo min na k'o ɲɛfɔ kana dan o ma ka se ka min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ boloda maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn kɛ jamana kɔnɔna la fereke foyi kana don u sen na u ka bila sen kan limanaw ni maa min b'a dɔn n'i y'an ka jamana kɔnɔna la i mana kasoladenw ta CNDH maaw ka fɔ la limanaw i b'a sɔrɔ kasoladenw tɔɔrɔ fasugu bɛɛ lajɛlen bɛ da u kan dɔw yɛrɛ o tɔɔrɔw bɛ kɛ sababu ye olu bɛ fatu nka CNDH maaw ko nin ye fɛn min ni limanaw olu kɔni o tɛna fɔ ko maa kofɔlen a nima tɔɔrɔla de fo ka taa fa nka olu bɛ ka min ɲini bi o de ye cɛ in kɔni fatura nka a ɲɛ ka se ka ɲini fo ka se a dan na o la sa min bɛ tali kɛ CNDH commission nationale des droits de l'homme u y'a jira k'a fɔ gouvernement bi u ye communiqué min kɛ ko sɛgɛsɛgɛli na to sen na limanaw n'a tora sen na ni kuma min fɔra ko waleya don waleya min ni ani maa jɛ tɛ limanaw o dun maa sigan bɛ o ko la an bɛ don min na i ko bi ale indicateur de renouveau kelen kɔnɔna la limanaw an ka kalanko siratigɛ la san laban ɲɔgɔndaw olu daminɛna ka ban a jirala k'a fɔ ɲina min ye CAP n'o ye certificat d'aptitude professionnelle ko ale daminɛna kunungo juillet kalo tile 26 jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔndannaw n'o ye kalandenw ye maa 10,945 olu de bɛ ka ɲɔgɔndan boloda kapu siratigɛ la ɲɔgɔndan yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa 76 la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana faamaw minnu bɛ kalanko kunna bi olu kɔni ye danaya di k'a fɔ ɲɔgɔndan ninnu na kɛ bonya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka limanaw faamaw y'o fɔ kɛ min ye lɔkɔli karamɔgɔw ye kalanko bɛɛ lajɛlen b'olu de bolo olu de bɛ kalanko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi hali ni ɲɔgɔndan ninnu bɛ kɛ olu de bɛ ye a kɛnɛ kan ka se ka kalandenw ka nin ɲɔgɔndan in ka lawaleya lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔna la les enseignants signataires du 15 octobre 2016 olu y'a jira k'a fɔ ko a tɛna se ka kɛ fiyewu ɲɔgɔndanw ka se ka kɛ ka sɔrɔ dun olu ka laɲiniw u ma se ka sabati o de la kunungo ni Bamakɔ ba numayan bolo lajɛ a jala k'a fɔ yen nɔ yɛrɛ ɲɔgɔndanna maa 2,525 olu de bɛ ka ɲɔgɔndan kɛ yen nɔ min ye lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni o bɛ taa ɲɔgɔndan ninnu lajɛ ka kɔlɔsi o bɛ taa maa 198 na min ye Kone Orokiatu Diaye ale de ye directrice de l'académie d'enseignement de la rive gauche Bamako numayanfan babolo kalanso minnu bɛ yen ale de b'o ɲɛmaya la a y'a jira k'a fɔ ko danaya kɔni bɛ yen kalan ɲɔgɔndan ninnu bɛ ka kɛ bonya sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la limanaw o dun an b'o la waati min na lɔkɔli karamɔgɔw ka lafasali kuluba n'o ye syndicat signataire du 15 octobre ye olu kɛlen don ka sɛbɛn bila gouvernement ka tabali kan k'a fɔ tile 12 baara bila limanaw k'u na o daminɛ min yɛrɛ kan ka daminɛ kalo kura tile 9 n'a sɔrɔla u ka laɲiniw ma sabati u ka kuma lasela n'o ye Usman Almudu ye ale y'a jira k'a fɔ a fɔra ko saraw bɛ dalakɛɲɛni min kɛ n'o ye grille salariale ninnu ye
Usman Almudu ko konte fɛn bɛn ta ye olu ma sabu olu ka hakɛ min bɛ yen ni u bɛ k'o ɲini gouvernement fɛ a mɛnna hakɛ in a bɛ sɔn ka dankari kɛ o de la o kɔni kɛra sababu ye bi ɲɔgɔndanw daminɛna nka syndicat signataire du 15 octobre mɔgɔw ko olu tɛna ye a si kɛnɛ kan wa limanaw u b'a bɛɛ fura n'u tɛgɛ kɔ ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la n'an tora kunnafoni sɛbɛnw olu lakalili kɛnɛ kan limanaw an bɛ don le soir de Bamako ale kɔnɔ soir de Bamako kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw an ka jamana cakɛda belebeleba min bɛ yan bi ni jatelen don limanaw ale de ni an ka jamana cakɛda baw lajɛ a bɛ fɔ min ma ko institution o 8 de bɛ Mali la ni cakɛda ba in b'o cɛ la conseil économique social et culturel cakɛda min ye nin ye n'ale de bɛ an ka sɔrɔ ko an ka adamadenya yɛrɛ fo ka taa se seko ani dɔnko limanaw conseil économique social et culturel ale sigin bɛ o baaraw de kunna ko a ye ɲɛma kura sɔrɔ kunungo ntɛnɛn juillet kalo tile 26 san 2021 conseil économique social et culturel u ye min ye bolowiliw kɛ n'o ye sugandili ye ka maa sugandi maa min bɛ yen n'o o bɛna bila a ɲɛmaya la bi limanaw sugandili taara bɛn Yakuba Katile de ma Yakuba Katile ko san 5 o de bɛna di a ma a ka se ka conseil économique social et culturel a ɲɛmaya baaraw kɛ walasa cɛ min ye nin ye limanaw a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ bi fo k'a fɔ a to ten o de la conseil économique social et culturel ka sigi 6nan min ye nin ye n'o ye session inaugurale a tago 6nan a jirala k'a fɔ san 5 natɔ in limanaw conseil ɲɛmaaba o bɛna di Yakuba Katile de ma ni maa min bɛ Yakuba Katile dɔn baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ yen UNTM limanaw Yakuba Katile ale de b'o ɲɛmaya la Yakuba Katile n'i ye jateminɛ kɛ conseil économique social et culturel ni an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw lajɛ 8 belebeleba 8 o de bɛ Mali la yan ni cakɛda ba in ale b'o kɔnɔna la ko sugandili kɔni kɛra maa 54 olu y'u bolo wuli k'u sɔnna Yakuba Katile ye min ye bulletin fufalaki 2 ye o yera bolowililaw cɛla a jala k'a fɔ min ye maa 56 ye olu de ye bolowili kɛ maa 2 bɛ yen olu tun tɛ kɛnɛ kan dɔ bɛ yen a na kɛ o ntanyana dɔ yɛrɛ bɛ yen limanaw ko o kun tɛ kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ Yakuba Katile ni waati in na ale de ye kɛra ɲɛma janaya tara ka da ale de kan ale kɔfɛ Amadu Sanusi Dafe chambre des mines na ko ale kɛra ɲɛma dankan ye fo ka taa se Madame Diallo Boji Sine APCAM tɔgɔ la fo ka taa se Ousmane Traoré UNTM limanaw ko olu bɛna bila jɔyɔrɔ la n'o ye deuxième secrétaire du bureau olu bɛna bila o jɔyɔrɔ ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ u ka baara ninnu k'a bɛ to senna fo juillet kalo tile 29 nata in u ka jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye commission statutaire ni rapporteur ye olu fana bɛna sugandi o kɛnɛ kan yen nɔ limanaw fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ka kuma la Yakuba Katile a sugandilen filɛ nin ye ka kɛ conseil économique social et culturel ɲɛmaaba ye bi Yakuba Katile limanaw ale de UNTM ɲɛmaa ye yɔrɔ ni Yakuba Katile wulila k'a jɔ bi jamana kɔnɔ limanaw a bɛ dɔn ko maa wulila k'a jɔ sabu n'i ye jamana foroba cakɛyɔrɔw lajɛ a bɛɛ lajɛlen ka lafasali kulu ɲɛmaya kalifalen don ale de la ani to nin jɔyɔrɔ in na ka UNTM baara kɛ o dun ni ɲininkali damadɔ bɛ yen maa bɛ se ka o kɛ i yɛrɛ la soir de Bamako ka kuma la dɛ ko UNTM ɲɛmaa min ye nin ye a na se ka baarakɛlaw ka laɲini ka o sabati ka to nin ɲɛmaaya in na wa walima gouvernement filɛ nin ye ka Yakuba Katile ka nin jɔyɔrɔ in o ka se ka kalifa la ka se ka a sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la limanaw n'a nana kɛ baarabila ye jamana kɔnɔna la Yakuba Katile ka se ka ko susɔrɔ kuma de ye nin ye dɛ soir de Bamako de ye nin fɔ ale soir de Bamako kelen in na limanaw waati min na Faransi jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ministre min bɛ u ka kɛlɛcɛw kunna Florence Parly ale ko u ye dankari kɛ banmanci jɛkulu ka cɛba 2 la cɛ minnu bɛ yen ni limanaw olu de ye jɔyɔrɔbatigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la
ni jateminɛ kɛ jɛkulu bɛ yen n'u kama groupe de soutien à l'islam et aux musulmans fo ka taa se min ye GSIM ani ni ye jateminɛ kɛ terroriste ba minnu bɛ yen n'olu bɛ Sahara kɔnɔna la n'u ko ma ko EIGS limana u ka cɛ belebeleba fila bɛ yen ko Force Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye u ye olu bɔnɛ u ni na fɔlɔ o ye Issa al-Sharawi ale ye min ye GSIM o ka nafoloko n'a ka baarakɛminɛnko bɛɛ lajɛlen ale de tun b'o koɲɛ kunna ka taa se Abu Abdurrahman al-Sharawi ale fana tun bɛ jɔyɔrɔ la u ka kiiritigɛko bɛɛ lajɛlen kalifalen don ale de la Florence Parly ye nin kuma fɔ ko nin cɛ belebeleba fila in limana ko Faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Force Barkhane ye k'u ye dankari kɛ ni maa fila ninnu na limana kuma in fɔlen GSIM ɲɛmaw n'o ye Yad Agali ninnu ye u ma mɛn fiyewu n'u ma jaabi di Faransi ma k'a fɔ aw ye nin kɛ anw fana an ye ko kɛ ko min n'o bɛ aw fana n'o bɛ ko latɔn aw la u y'a jira k'a fɔ limanaw juin kalo tɛmɛnen tile 24 san 2021 yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Tarabika Gao ka taa se juin kalo tile 2 tɛmɛnen Kidal min ye Tikrit Gao u y'a jira k'a fɔ olu fana ye tiɲɛni baw kɛ tiɲɛni minnu limanaw ni u ye dankari kɛ MINUSMA Barkhane hali Mali armée yɛrɛ ka cɛdenw an'u bololaminɛw k'u ye tiɲɛni ba de kɛ olu kunna GSIM ye nin jaabi kɛ u ka communiqué dɔ la communiqué min ni maa bɛ se k'a fɔ ko jaabili yɛrɛ don ka ɲɛsin Faransi ale ka nin laseli ninnu ma o la sa ni maaw hakili b'a la GSIM y'a jira k'a fɔ olu ka cɛ fila min ye nin ye al-Sharawi ani Abu Abdurrahman al-Sharawi maa fila min bɛ yen ni Faransi ko ko u ye nin maa fila in bɔnɛ u ni na sabu limanaw ni jateminɛ kɛ san 2019 kelen o tun bɛ munjaw la kɔfɛ u tilala ka na fara ɲɔgɔn kan ka min ye jadisi jɛkuluba dɔ sigi Sahara in kɔnɔna la État islamique au Grand Sahara ni bi maa bɛ se k'a fɔ Faransi ka kɛlɛcɛw ye wulikajɔ kɛ ka ni cɛ fila in bɔnɛ u ni na nka GSIM ni EIGS yɔrɔ jɛkulu fila don maa bɛ se k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw Faransi ka nin kuma in na a bɛ n'a fɔ a digira ninnu na kosɛbɛ ko nin na kɛ sababu yɛrɛ ye u man di cogo o cogo ka u fara ɲɔgɔn kan ka tila ka u fanga kɛ kelen ye kuma ye nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ Nouvelle Horizon an b'ale ta Nouvelle Horizon kumana limanaw a daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a jirala k'a fɔ min ye bandaw ni Muktar Wan ye olu bɛ lahala kɔnɔ bi u yɛrɛ fɛla tɛ u sagoya tɛ u yɛrɛ la o de la u ka lafasaliba n'o ye Maître Mamadou Ismaël Konate limanaw ko ale balila ka t'i ɲɛ da ni maa fila in kan sabu bandaw ani Muktar Wan olu de ye Mamadou Ismaël Konate ka wele a ka se ka na u lafasa sabu u yɛrɛ ka fɔ la olu bɛ lahala min na bi lahala do u yɛrɛ u se tɛ u yɛrɛ la u bɛ avocat ɲini avocat min bɛ se ka u lafasa ka bɔ nin lahala in kɔnɔna la o fana senfɛ Dr Umar Mariko ale fana ko ale y'a ka tiɲɛ 4 fɔ jamana faamaw ye minnu ni jamana ɲɛmaya bɛ olu bolo bi o la sa limanaw ni jateminɛ kɛ kabini mai kalo tile 26 tɛmɛnen na waati min na bandaw ni Muktar Wan ka fanga darakilaw la limanaw u bɛ lasagoli bi lasagoli min ni u tɛ se ka taa u sagola yɔrɔ la o de senfɛ min ye Mamadou Ismaël Konate limanaw ale min ye avocat ye a ye sariya minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ale de talen don bi a ka nin cɛ fila in lafasa a y'a fɔ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye k'a fɔ ko u y'ale bali limanaw a ka se ka t'i ɲɛ da a ka client fila in kan min ye Dr Umar Mariko ye Sadi ɲɛmaba ale fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sira dɔw fɛ limanaw ko n'i ye Muktar Wan ni bandaw minɛnen nin cogoya la limanaw ko a bɛ n'a fɔ ko dɔ bɛ yen jamana faamaw bɛ ka min dogo Muktar Mariko n k'a fɔ Dr Umar Mariko ale ka kuma la a ko bandaw ni Muktar Wan olu ka minɛ nin cogoya la k'u lasago limanaw ni fɛn tɛ u kɔ walima ni fɛn wɛrɛ bɛ u kɔ yɛrɛ u ka bila sariya ka bolo kan u kana minɛ ten limanaw k'u bali u sago ka kɛ yɛrɛ u sago tɛ u yɛrɛ la Muktar n k'a fɔ Dr Umar Mariko ale ka kuma kɛra u ye a y'a jira k'a fɔ
fɛn bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ maa kunkolo fɛ bi fo nin cɛ fila in ka minɛni k'u bila ten k'a fɔ ko fɛn t'u kɔ walima ko ni u bilala limanaw ko n'u taara ni fɛn wɛrɛ y'u sɔrɔ ko jamana faamaw n'a fɔ anw kun k'an b'aw minɛ k'aw bila aw de ko k'a bɛ taa fɛn min y'aw sɔrɔ nin ye o tɛ anw nɔ ye walima ko yɛrɛ bɛ se ka latɔn jamana ɲɛmaaw la walasa Dr Umar Mariko ale ka tiɲɛ a ye tiɲɛ minnu fɔ a hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ bi ale ka kuma tɛ i n'a fɔ ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita ye fɛn kɛ ale la walima k'a fɔ de ko Banda walima Muktar Wan u ye fɛn kɛ ale ye o tɛ ale ta ye de ko ni cɛ fila in limanaw a bɛ se ka faamuya cogo di ni cɛ fila in bɛ se ka minɛ k'u bila k'u lasago k'a sɔrɔ dun sariya ka bolo tɛ ni fɛn b'u nɔfɛ u ka bila u ka di sariya ma ni fɛn yɛrɛ t'u nɔfɛ limanaw u ka bila u ka t'u ka ci fɛ k'a nana kɛ waati dɔ yɛrɛ la sɛbɛn dɔ dira ka taa di Muktar Wan ma ko a k'i bolonɔ bila u la ko Muktar Wan ko ale tɛ a bolonɔ bila u la min ye Muktar n k'a fɔ Dr Umar Mariko ye ale ko o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye ninnu ni fɛn t'u nɔfɛ dɔrɔn u ka bila u ka t'u ka ci fɛ n'o tɛ min ye jamana faamaw ye limanaw k'u bɛ jamanadenw bila ka siga u yɛrɛ la k'a sɔrɔ du ko ma se yɔrɔ min na u na a sama ka se kuma ye nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an bɛ don fasiridi sɛbɛn min kɔnɔna la o ye l'essor ye faso ka fasiridi sɛbɛn ale kumana limanaw a jirala k'a fɔ kɔsa in na wale dɔ kɛra Bamako yan sigida 4nan na ni o tɛmɛna an ka lakanabaaw polisiw o ni fasoden jama o ni ɲɔgɔn cɛ lafiyabukaw fɛ yen o la sa min ye polisiw ka ɲɛmayaso direction générale de la police ale ye communiqué dɔ kɛ a ko siratigɛ la k'a ko ninnu ɲɛfɔ k'a jira k'a fɔ ko polisiw ka wulikajɔ la o tun bɛ ka bolimafɛn dɔ gɛn n'o ye mobili dɔ ye limanaw o bolimafɛn gɛnni taara wolo fɛn na min na maa si sagoya tɛ sabu ni bɔ yɛrɛ bɔra a ko siratigɛ la o de la sa polisiw ka ɲɛmayaso ko u na sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen don nin ko la maa maa bɛ yen ko polisiw la minnu tun bɛ ka gɛnni kɛ a bɛɛ lajɛlen u na sɛgɛsɛgɛ wa ɲangini min bɛ yen bi ni sariya yɛrɛ bɛ o ta u na da u ni sariya min ka kan u ni ɲangini min fana ka kan u na da u kan o kɔfɛ waleya in tɛmɛnen a jirala k'a fɔ juma tɛmɛnen na min ye lɛtiri dɔ ye lɛtiri min ni o cira polisiw ka ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bita tɛmɛnen kɔ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli kulu minnu bɛ yen n'o bɛ maaw sɛgɛsɛgɛ limanaw i mana maa ye ka ban k'a fɔ ko a tɛ sariya kɔnɔ ko a ma se i ka wuli ka a gɛn fo ka taa wolo fɛn wɛrɛ la n'i y'a ye k'a fɔ a tɛ sariya kɔnɔ ka ban a ka bolimafɛn numéro min b'o kan i ka o ta i ka se a ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ni o ye walima n'a bɛ min kɛ kɔfɛ o ka kɛ nka ka ɲɔgɔn gɛn limanaw fo ka taa wolo maa wɛrɛw ni bɔnɛni na polisiw ka ɲɛmayaso directeur général de la police Suleiman Traoré contrôleur général a ko o tɛ fɛn bɛnta ye wa ni lɛtiri min cilen filɛ nin ye polisiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmayaso ma ni polisi o polisi nana ye a ko la limanaw ɲangini min ka kan o na da i kunna dɛ kuma in ni l'essor de y'a fɔ ka kunnafoni kuncɛ teliya la a jirala k'a fɔ limanaw maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ tara ka olu sɛgɛrɛ kabi Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta san 1960 fo ka na se san 2021 ma limanaw a kɛra maaw ka hakɛ minɛni ye u la a kɛra bamacimaw ka walejuguw ye a kɛra tɔɔrɔ sugu o sugu ye min ye malidenw sɔrɔ limanaw ni u jo sariya kan ka segin u ma ko o baaraw de bɛ sen na conseil des ministres min kɛra juma tɛmɛnen na a kuma fɔra o kɛnɛ kan ministriw ladɔnnena a ko siratigɛ la ko miliyari 65 n'a ɲɔgɔnna o de bɛna bɔ ka bila Mali n'a dɛmɛbaw fɛ ka taa san 1960 ani hali 2012 gɛlɛya min ye jamanadenw sɔrɔ limanaw tiɲɛ ka bange sariya ka bila sariya ka se ka tigɛ a tigɛ cogo la maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ limanaw o bɛ se ka kɛ jamanaden minnu bɛ yen tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ olu ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an sera ka min sɔrɔ bi limanaw fasidi sɛbɛnw kɔnɔ l'essor ale de ye nin fɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ni ce a ka filɛliko a n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ